Bɔra an ka jamana kɔnɔ an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la fala ye Burkina Faso jamanakuntigi ni AES ɲɛmaaya b'ale bolo bibi na Capitaine Ibrahim k'an ka camarade fara a kan dɛ. Camarade Capitaine Ibrahim Traoré k'ale AES jago ministre ani sɔrɔ ministre k'olu bisimila an'u ka kuma ye tali kɛ min na joona u ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka yiriwali baaraw sigi sen kan dun ka fa bɛ se ka sabati cogo min fala ye Ibrahim Traoré y'a ɲini u fɛ joona u ka fɛn sigi sen kan min bɛ se k'a to sɔrɔ bɛ se ka yakubaya dumuniko bɛ se ka nɔgɔya maa minnu b'a fɛ ka na baaraw kɛ an ka jamanaw kɔnɔna fala ye jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko k'o sɛbɛnw sigi sen kan joona a y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko ninnu man ka bila ka sumaya ko sabula AES fɛɛrɛ minnu b'a bolo sɔrɔ min b'a bolo ani se min b'a ye bi a ka jagokɛminɛnw hukumu kɔnɔna na ko k'a baaraw bɛɛ lajɛlen teliya baara kɛra kunungo Burkinakaw fɛ yen Emmanuel Macron y'a yira sa k'a fɔ ko a b'a fɛ ani Donald Trump ka kuma koyi ko nka k'a ka kɛ kuma basigilen ye yanni G7 o ka ɲɔgɔn ye cɛ min ye Trump ye ko ale kɛlen don k'an tɛ san sɔngɔ sigi Faransi ka dulɔ o sanfɛ o ko kɔni guwanen don Faransikaw la kosɛbɛ bɔlɔlɔsira fana fɛ sa Faransi fana ye kɔmasegi dɔ kɛ a na kɛ nin waati na Macron bɛ fɛ u ka kuma ɲɛŋwɛ yaasa ka se ka kumaw ta ɲɔgɔn da yanni G7 ale ka lajɛ tɛ o G7 ko yɛrɛ hukumu kɔnɔna na a kalalen don kosɛbɛ Suissekaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Genève min ye jɛrɛ kan ka taa kɛ dugu min na n'o ye Evian ye maaw kɔni ye wuli ka jɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ k'u ma jɛn ni baara ninnu ye gaz lacrymogène ma kɛ maasi negela ye sifinnakaw y'u fasa ja u ni folomasiri finitigi karila ɲɔgɔn na min ye jɛrɛ in ye a jama kɔni yɛrɛ kɛra nka k'u bɛ to ka na dɔɔni u yɛrɛ fana ka gaziniw b'u bolo u b'o fili polisilakaw olu kan Norvège min ye masakɛ muso denkɛ ye o denkɛnin ko o binna maa dɔ ka cɛnimusoya tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a ma ja maa kofɔlen ye min ye masakɛ muso denkɛ in ye sa u y'a minɛ k'a bila san 4 kaso la kaso datugulen k'a kan ka o de kɛ Norvège jamana kɔnɔna na Ngilɛw fɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma san daminɛ nata in na ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ denmisɛnnin n'o si ma tɛmɛ san 16 kan ko bɔlɔlɔsira ko o tɛna y'o sanfɛ u ka premier ministre n'o ye Keir Starmer ye ale ni kibaruya in di ko sabula bibi na bɔlɔlɔ bɛ ka tiɲɛni min kɛ u ka denmisɛnninnakaw fɛ yen u ka dugu bɛ ka halaki a bɛ ka tiɲɛ baarakɛbaliya ale ni bingali a bɛ k'o sinsin min ye dulɔ min ye ani bɔsintigilaw ye sifinw b'o o fɛn minnu ye bɔlɔlɔ sanfɛ u b'a fɔ k'u bɛ t'o ladege kalanyɔrɔw la k'o bɛ ka kɛ masiba ye o la sa ni fɛn fɛn si ma san 16 sɔrɔ san wɛrɛ Ngilɛw fɛ yen k'olu tɛna yɛlɛ bɔlɔlɔ ale sanfɛla la Ukraine ni Russie ka guerre hukumu kɔnɔna ko kunungo sufɛ misili ni drone kɔni caman ko Ukraine o taara ci ale ka faaba kɔnɔna na min ye chrétiens ka batokɛyɔrɔ bɛ église ba dɔ Kiev yɛrɛ dugu kɔnɔ n'o ka faaba ye mugu in k'a ye tiɲɛni kɛ kuma in ale sɔrɔla Ukraine wolomasiri tabaw olu yɛrɛ fɛ min ye kɛlɛ min bɛ Iran ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛnkan minɛna sɔrɔ n'Ala sɔnna ma nin kalo in tile 19 ko bɛnkan juma nata in bɛnkan in tɛgɛ nɔ kan ka bila Suissekaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Genève bɛnkɛra min ka Pakistankaw fɛ a kɔni yirala sa k'a fɔ ko nin waleya in minɛna to basigi min na waleya in yɛrɛ kuma fɔlen ni sisan cɛ fala ye ko pétrole sɔngɔ jiginna han dɔgɔkun in na k'a jiginna i n'a fɔ kɔrɔlen a tun bɛ cogo min na k'o bɛ ka na ni lafiya ye ko wa ko ni bɛn sɛbɛn sera ka tɛgɛ nɔ bila k'o bɛ kɛ pétrole gɛlɛya ko bannen ye ko maaw ka dugawu kɛ